ni Mali kunnafoni ye k'aw kunnafoniya Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan wuli i ka i kunda Play Store kan i ka Mali kunnafoni application kɔri dɔrɔn k'a sigi i kun cɔyi o ma kɛ e maa min fɛ dɔrɔn kunnafoni de bɛ se suri kun i ko ntɔn Mali kunnafoni a fɔ kunnafoni soba. B'a sɔrɔ aw caman sigilen bɛ k'aw ɲɛmada k'aw ɲɔsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Mali kunnafoni TV bamanankan kunnafoni na min bɛ lawalawalali k'aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ ye nin ye a kuma selen ye bakurunba kunnafoni aw bisimila. Mali kunnafoni jabarani layɛbɔ ni bakurunba kunnafoni o daminɛlen ye nin ye an b'a daminɛ ni Bamakɔ ye a ka dɔn k'a fɔ dala dumuni o kɔni sɔngɔ o de ka gɛlɛn Bamakɔ sugufiyɛw kɔni o kɔnɔna la yan nɔ ka daminɛ tulu ani sɔ ni malo ani communautaire olu sɔngɔ kɔni ka gɛlɛn Bamakɔ sugufiyɛw kɔni bɛɛ lajɛlen de kɔnɔna la yan nɔ sannikɛlaw ni feerekɛlaw ye yira kɛ k'a fɔ dɔgɔkun 2 tɛmɛnen kɔni o kɔnɔna la farini mugu o kɔni bɔrɛ kɔni kun bɛ 3,000 ani 300 la a kɔni gɛlɛyala ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fo 4,000 ani 400 na o yɛrɛ kun kɛra sababu ye burugilanaw kun ye dɔgɔkun 1 dɔgɔkun 2 ɲɔgɔn bɔɲɔngo o baarabila kɛ sannikɛlaw ni feerekɛlaw kɔni bɛ weleweleda ta ka kɛ ka an ka jamana ɲɛmaaw sɛgɛrɛ fɛɛrɛ ka sɔrɔ nin gɛlɛya jugu in na walasa maaw bɛ se ka u ka ɲinifɛnw sɔrɔ cogo min na nɔgɔya o kɔnɔna la an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa an bɛ taa Kulukoro dugu o kɔnɔna la sapeur pompier min bɛ Kulukoro dugu o kɔnɔna la olu ye yira kɛ k'a fɔ octobre kalo tɛmɛnen na maa 3 ɲɔgɔn de kɔni bɔnɛna o ni na ka sabu kɛ sirabanga kasara ye maa 409 o kɔni de banana nin kɔni kunnafoniya in sɔrɔ la direction régionale de la protection civile o kɔni de yɔrɔ la. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ taa Bafulabe dugu kɔni o kɔnɔna la Bafulabe dugu o kɔnɔna la ntɛnɛn tɛmɛnen sufɛ Bafulabe dugu kɔni kɔnɔna la hippopotame n'a bɛ fɔ o ma ko Mali ale kɔni de bɔra ji la ni ka i kunda Bafulabe cercle dɔ kan a bɛ fɔ Bafulabe cercle min yɛrɛ ma ko Babaroto parki kɔni kɔnɔna la a ye misi dɔ de kɔni faga ka jufa fu Babaroto dugutigi a kɛlen don ka weleweleda ta ka kɛ ka jamana ɲɛmaaw sɛgɛrɛ walasa jamana ɲɛmaaw bɛ se ka yamaruya di donsow ma u bɛ se ka nin Mali jugu in kɔni faga ka bɔ u senkɔrɔ cogo min na Babaroto dugu o kɔnɔna la walasa lakana o bɛ se ka na dugu kɔni o kɔnɔna la. An bɛ to an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ an ka jamana kɔnɔna la moto taxi ani katakatani ani anw yɛrɛ ka moto nin ye kunnafoniya ye k'o da maliyɛnden bɛɛ lajɛlen o kɔni tulo kan kunnafoni min bɔra minisiriso yɔrɔ minisiriso min ɲɛmaa ye madame Danbele Madina Sisoko ye n'a ka ca bɛn bɛ an ka bolifɛnw kɔni koɲɛ o ɲɛnabɔli ma a ye kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ nin bolimafɛn fɛn fɛn bɛ an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ ko bɛɛ ka permis ani plaki o ɲini i ka bolimafɛn na nin baara kɔni daminɛla an ka jamana kɔni o kɔnɔna la nin kalo in na wa a baara o bɛ to so in na fo kalo 9 kɔni o bɔɲɔngo. Derkep n'ale ye rapper dɔnkilidalaba ye an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ n'ale kɔni kun minɛlen bɛ jafaranya wale kɛbaaw fɛ kabini juillet kalo tile 29 tɛmɛnenw na a labilala ntɛnɛndon ko Tombouctou dugu o kɔnɔna la a sera an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ a ye a yira k'a fɔ RFI kɔni olu maaw ka mikroni na a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni minɛbaaw u kɔni kun kɛn tɛ ka gɛlɛya ta ka kɛ ka olu kɔni sɛgɛrɛ u ma u bugɔ wa u ma u nɛni wa u ma u tɔɔrɔ cogo si la nka ko kuma dɔw la dɔnkilida nege o kɔni kun bɛ ale minɛ wa ale kun tɛ se ka dɔnkili o da maaw ɲɛna a kun b'i mabɔ kɛrɛfɛ walasa a bɛ se ka a ka dɔnkili o da cogo min na a kɔni n'a a tɔɲɔgɔnw u kɔni bɛɛ bila u ka kɛnɛ basi foyi tɛ u la wa olu labilali sabu o bɔra an ka jamana ɲɛmaaw kɔni de la. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen sa an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso o kɔnɔna la Burkina Faso kɔnɔna la kunungo maa 32 o de kɔni bɔnɛna u ni na Burkina Faso o kɔnɔna la jafaranya wale kɛbaaw fɛ o maa 30 ninnu na maa 28 o de ye Burkina Faso finitigilakaw ye n'a bɛ fɔ olu ma ko gendarme maa 4 olu kɔni ye civiliw ye ni ɲɔgɔnna kɔni ma deli ka kɛ Burkina Faso o kɔnɔna la fɔlɔ kabini jafaranya wale kɛbaaw kɔni sera kɔrɔyan fanfɛla ninnu na. O
o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa an bɛ to kɔkan kibaru la halisa Niger dugu o kɔnɔna la jafaranya walekɛba dɔw binna Niger kɔrɔyan fanfɛ dugu dɔw kan u ye maa 20 ani kɔ ɲɔgɔnna de kɔni bɔnɛ u nin na. Maya ko kodɔn kokɔrɔdɔn ani ko dilan ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Mali kunnafoni.net ale ka compte Facebook a n'a ka compte Twitter kan an lajɛbaw k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ a ye nin de kɔni tun ye kunnafoni bakurunba ye k'o da aw kɔni tulo kan an b'a fɔ a ye aw k'an bɛn kunnafoniya wɛrɛw olu kɛnɛ kan.